Malima o très urgent. Et ko Premier ministre Choguel ou beka publication de anga Premier ministre Choguel ka mena révélation bas de kola billet mercredi 17 août 2022. Malien tiena muso demiseni makoroba anye information no sur 100. Ko Premier ministre Choguel ou keleme ka tabla réseau fambedi ko anga Premier ministre Choguel ku abanale bado ku uya bla ka taka Tunisie dogo ka tara Morocco dogo ka remplacer la ka te Premier ministre rappelé Malien ni ben galon kumadi. Le Premier ministre Choguel va très bien. Aye kuma iname aka vidéo partagé Djembeka Soro. Le Premier ministre Choguel va très bien. Maintenant ka détail ou dit. Assimi yere aye président Assimi fo. Choguel ga banako la wallahi président Assimi ya sego ke. Ni mun kera fango tien fo. Choguel ka kene biden tendo wala de abe baro yere keni mogo yi. Seulement président de koka ki reposer. Do daga sino foité. Malion, foité, tout va bien, le Premier ministre va très bien. Aère président mais kofagana, président de kokaka report a donné ka segenendo, docteur koka segenendo, ibaro ni mena bara ni fona, segen ni fon bekala. Oyoro temene ko feka bala Malion, ametla ka deta ou dide. Bon, Mali sharia fana konnana, ni Premier ministre ya ali kelem bla, empêchement bla. Normalement, il doit être remplacé par le ministre de la Défense au décret de Bora, ko Sadio Kamara ye Assimi a remplacé temporairement yana ka sigingana. Mali sharia fana tuguni ni président ni Assimi te ni banaye Assimi mine ou bien faragaga Assimi mine ou bien Assimi ka empêchement soro Premier ministre be fangata pendant 40 jours Premier ministre be tle binande ka be fangala ni président maseka bola dron président de l'Assemblée Noé Maliki Diawoye ou bien na ke président par intérim. Donc ayoro namede Premier ministre foro de be président remplacer au kofe ni président a koma dafa kosobe assemblée président no CNT président obe soro kana mais yano kana Premier ministre de be ke président ye folo yani CNT président kana ni Premier ministre fanate ministre de la défense de B ni ministre de la défense fanate ministre de la justice de B ara Sadio Kamara kun voyagera et Sadio Kamara kun voyagera kata Moscou anana shuinadi oh Choguel fana mangene Macky Sall nale joye remplacement unke oye ministre de la justice de Alnaya remarqué, fenga nale Macky Sall nale, mogomi kumbe Macky Sall kerefe, ouye ministre de la justice de, ani le président, noye Assimi Goïtaï. Donc tout va bien. Malion, ayaou doka sinoro foité, le Premier ministre Choguel se porte très bien. Malien beki daga lafia. Anya nouvelle flanam fana sur ça non. Kose ou tungara bora, ka kuma, les 49 militaires ivoiriens, Malion, ni a essayé de tungara bora ko les 49 militaires ivoiriens ko président Assimi Koubla srayate jitoyate et puis moi je n'ai jamais demandé la guerre contre les Ivoiriens. Les Ivoiriens ce sont nos frères. Francier aka avion de black atanga surasu faga Mali Nord là. Donc pour que ko affaire d'Atougou Francia essaie qu'avec kele de wuli Mali ni Côte d'Ivoire tche wala sa nyinaka ke au corps. Donc ni front créera 6 ans. Na frako Mali ni Côte d'Ivoire be kele la sang. Mali tena temps soro tabeta plainte de France contre la Onina. Assimio de éviter 6 ans. Entre plainte de France contre la France avion au lieu de katara Mali surasu faga au prévu Mali gouvernement ere bora ko prévu ira diembengena katla kata plainte de France contre la. Mais pour que plainte kana do pour que Maliens ka bla fili konana France président Macron ou wulila ou kunye kod ou ye Mali ni Ivoirien ka ese kube Maliens ni Ivoirien bla nyogona ni Maliens ni Ivoirien bla nyogona sa non en kumbe décès ka plainte de France contre la avec kedro ayerama be kelela ni front tcharaila ka kele tcheya Mali bolo ka Mali sengorla nyagase ina fo ye ikera ni irisu bla nyogona chogo minde ou kumbe faka Mali ni Côte d'Ivoire bla nyogona o chugwari la donc ni Mali ni Côte d'Ivoire guerre adamani Mali la adamani Côte d'Ivoire la mais Mali de ka parti be bunya kosobe parce que France be tla ka taka forum créé parce que France ye kojugu de ke ni ya nyengo ka Côte d'Ivoire surasu bla Mali problème te Côte d'Ivoire France be fait ka anga problème de déplacer kana nyina France reko ay ramaka keleke Ivoirien ni onga keleke on était bi au piège kono sinon Ivoirien ka mercenaire munu menana Mali kono mercenaire oni ya ira ko Assimi Jobala ministre ko Assimi Jobala oni ira ko Assimi Jobala oh non ko no kera déjà
ne bolo oyo ko banengi. Donc quel était Mali ni Côte d'Ivoire tché? Les Ivoiriens amagini Mali vidéo man befe mo shige na kuma jugu fo Alassane Ouattara ma. Ani Macron ne be kelela, ani Alassane Ouattara te kelela. L'ennemi numéro 1 du Mali, c'est la France, c'est pas la Côte d'Ivoire. Donc France be fait des cas ani Côte d'Ivoire blagnona anga nyina aleko. Bon mouye ko décret présidentiel bora. Décret présidentiel bora. Ko ka Choguel est remplacé. Ka Sadio Kamara bla premier ministre par intérim. Intérim koroye mounye yani Choguel kana. Choguel ka kene bi. Choguel bi se ki ali woloki ki jwa senga bi. Foite Choguel la. Foite premier ministre Choguel la mbero mina ko bi. Mais ces militaires ou les généraux, les officiers de l'armée malienne a bébé Choguel kera fo be baro ka dongo du. Choguel yera mana voka be na barla asimi ne ko Choguel ma ki segele no ki lafia. Ko ante fait ika gringana. Ante fait ka gringana ni nana sanno akana na ke shoku doy. Orato abe e repos là, c'est un repos forcé. Présent era de ko premier ministre qui reposé. Asimi be Choguel fait bi. Asimi Choguel kadi bi. Iba foko bomoni kalama. Problème foité malien beki daka sinogo. Tout est dans l'ordre, tout est réglé. Problème foité. Choguel be Mali kono, Choguel mata Turquie, Choguel mata Russie. Premier ministre Choguel ka kene awa be barula. Ali sisa ni mogo kume barula. Foité. Sali mogo munte Mali fait. Politicien munu be fait ka Choguel placita. Ou be fait ka Asimi pousser de aka Choguel gang. Ni eseka do ye bi Choguel be sabi. Ni korte ka do bolobi. A beninga jirantike che oba chi Choguel la. Ou tate malikoye ou taye plasiko de awa français ou debe ku blani mbaraina. Donc die bet tigerula. Munu meka meja munu meka bonai. Bilaya bebe France ka meja ou de do. Politicien munu meka kumake. Ou meka irimero durundu. Ah se kutungara. Est-ce qu'il va kalama ko premier ministre Choguel sera Turquie ça. Eh tiens avec galote que ça. Ne reba téléphone do la jafone be yele. Foi te premier ministre Choguel la. Ou be fait ka Choguel ni Assimi de blagnona. Ou be fait ka ina fo Choguel desera. Ni fana opportunité de. Ah tcha jugu ya farafinga jugu. Tiens ba place no fa ali tche fana. Tchere. Ah ni te ngena ma tcheta ere ya. Ali tche massa. Ali foi te tchela. Foi te premier ministre Choguel là. Le premier ministre Choguel va très bien. Ayaouda auka sinogo. Munu meka ni kuma kolon fo. Do be fili la oye tienye. Mais do taye ka dabwa kamade ka mogo bla fili la. Foi te Choguel là. Sadio Kamara de kera ka Choguel remplacé temporairement. Choguel ka repota. Oye anga sharia yere di. Oye anga sharia di. Ni premier ministre te wakati mina. Ministre de la Défense de ba a remplacé. Donc, quand il faut président Assimi Farangena, aka aklito ayerela. Président Assimi, iki aklito ayerela. Angani bifo, ika barata bulu kai. Mais sogono jugu, ni ma sogono jugu kele. Sogono jugu debe kan information krikara nubla. Kanang na sogono jugu kode président de. Ambo foko gele imade. Kanang na sogono jugu kode. Sogono jugu debe duguchi. Sogono jugu debe kojugu ke mokola. Angani meka ambeka iwele ka mufina président ode ninge. Premier ministre Choguel va bien. Ne ala sonama téléfly na obena Choguel yé sur la chaîne. Tout va bien. Faut être Choguel là. Choguel mata Turquie. Choguel tato la Turquie ça. Mais ala bise ka naka koe. Kodo bise ka changer. Ala karan suoroma. Pour le moment, tout va bien. Choguel ira pressé le mekana. Assimi ne koko no kaki lafia. Kaka lafia. Assimi koko ko papa ki lafia doni ça. Ngabe ay Assimi fode. Wallahi ay Choguel mine a boulot fla la quoi. Wallahi ala. Vraiment ayo keleni ngeni kede. Mais Assimi anga vidéo manu nga don kasola ambi kele woron na de o mandanye de o ko kadabla. Donc malien ambe vidéo blanc oro la. Vraiment ala ka hereke malié ala ka fofana tukuni kame ka foko ka Côte d'Ivoire sur sous bla ko sranya tede. Aïe, on veut pas la guerre entre le Mali et la Côte d'Ivoire. Dobe koule non angana keta o te guerre don. Avec guerre fola te guerre don. Agla ko film tourner de do. Ala ka kisi guerre ba. Franci kana ani Côte d'Ivoire bla ngona. Anga nyeshi Franci ma. Anga ngina beko ode do. Donc malien ala ka barka do Malila ode kunuka nyafo bela jelengira. Foi te Choguel là. Vive la tradition, vive la jeunesse malienne. Ambekan teke di nyogoma anga Mali kuranjo. Franci libura ayra djembela ko Franci may. Ka nyafo président Assimi ngena. Et nibe jugu kele. Sogono jugu oka jugu ni kelema jugu. Iya Franci kele. Franci ko fe jugu de. Mais Franci ka pion be bamako kono de. Iya klito lula de.
Munu jarabile me farasi la u ka taa farasa sinon n'u bɔra ka mamanaka fɔ dogo la an bɛ bɔ k'u buruja très bien awa sɛ tɛ ba fankan ala ka yɛrɛ kɛ Mali ye